Ambade te duma kanubao ample domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni wadna no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jile be ka nyanzora kononana angana nywa nege niko te duma bibina iba fo ko te ver rasul abe froko chenyingono ninga seba samvala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunjila maka benefunji jaboka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jaboka foka tabla jasmine na ana simple te ver rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibete ver rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma ibande gaduro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fo te ver rasul la mini bebala ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa te ver rasul ka sanu wa akade 100% naturel okmana ambeka mi Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi fulike kanyesi akasango hiji deumo au muni yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasegi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamola ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jile la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunuya akeme ko fere bela jile tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jile labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jile la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jile la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o pana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele ye innal hamda. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, les États-Unis, Corée, pour trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amno, pourquoi tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doudri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasrat namo. Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita
hɔn sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ayaw gardige chifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout n'aw bi fɛ k'aw sendo an ka nin jeu in na a ka nɔgɔn aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefoniw na ni dɔrɔmɛ 120 dɔrɔn ye aw garizigɛ bɛ se ka fara ci wa aw ka sɔrɔta dɔgɔmani o ye sefa wari 20 de e ma dɔn o ka di aw kana communiquer walasa ka 20 caman sɔrɔ a ye jeu kɛ ka caya aw bɛ se ka tike ta fo tike 20 a ka nɔgɔn jazz 460 jazz 2 jazz aw b'o de kori aw ka telefoniw na Star FM sɔrɔbonda ka spécial promo Noël ale tirage bɛ kɛ décembre kalo tile 24 Noël yɛrɛ dakɔrɔlani na wa spécial fin d'année o bɛ kɛ décembre kalo tile 31 a ye jeu caman kɛ aw ka nafolo caman sɔrɔ ka se k'aw ka fête de fin d'année diyabɔ hakilina jiginna aw bɛ deli ka tirage minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sɔrɔbonda la olu bɛ to senna ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sɔrɔbonda ni nali kɛra tare ye sen kan an ye dɛmɛ caman kɛ nka an b'an profiter yan k'a fɔ e Kasimi yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ baɲumankɛ tɔn mɔgɔw ye an ka da yɛlɛlen don hali bi an ma ambulance sɔngɔ an ma a kurun k'a fara ɲɔgɔn kan ni mɔgɔ min bɛ se ka an dɛmɛ numéro bɛ ni i bɛ se ka an dɛmɛ hali ambulance la ka ambulance d'an ma a bɛ se ka na hali n'a ye Kasimi ka yɔrɔ la yan an bɛ n'a minɛ yan numéro min bɛ yen n'an kɛlen don k'o bila ambulance dɛmɛ kama o de ye 77 37 21 42 77 37 21 42 Kasimi n'a ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'an dɛmɛ n'Ala sɔnna ma o bɛ diya an ye an yɛrɛ n'a lase mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45.
filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye tarata ye. Tubabukalo ale tile 17 ye bi n'o ye décembre ye. San 2024. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Sɔgɔma in na an kan ka kuma minnu lakali aw ye olu la belebelebaw olu de filɛ nin ye. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔ bɛ ka fara a kan sabula bamanciwale kɛba ɲanaba dɔ tɛgɛ sera ka da o kan min ye menakakaw fɛ yen. Kuran fɛɛrɛ a sɔrɔla waati surunna mun bɛ se ka kɛ joona yaasa an ka se ka kuran sɔrɔ sefa wari miliyari 20 ko k'o ɲini baara kunfɔlɔ bɛ na se ka kɛ n'o ye. Fɛɛrɛ tɔ minnu sigira sen ka sa premier ministre fɛ yen yanni sɛbɛnw ka di jamanakuntigi ma an na an da don o la. Premier ministre a ka baarakɛyɔrɔ la hali bi sɔrɔtigiw kɛnyɛrɛyetigiw jagokɛlaw a n'a ka ministrew olu ye ɲɔgɔn ye kunungo min ye wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ sa ko min ye nin waati in na Sijo Tamani ale bɛ ka Kayi radio so kɛnyɛrɛyew k'olu kalan kɛ olu kunna. École karamɔgɔ minnu fana bɛ madrasa so ni chrétien so kɔnɔna na fana kalan bɛ ka k'olu fana kunna Gawo mara la min ye lafasa jɛkulu fana ka tɔnw ye Baɲangarakaw fɛ yen kalansen bɛ ka kɛ olu fana kunna. An y'a yira o la sa k'a fɔ ko kiiri bunakun ka bi Etienne Fakaba k'ale kan ka miliyɔn 3 sara ka so san kelen appeli o yamaruya a ye. Amara ministre 11 minnu ye transition yɛrɛ baara kɛ k'olu bɛna wele bɔgɔ jeninen kan sefa wari miliyari 80 u y'o kunun gulaki k'a daminɛ san 2021 ka na se san 2024 ma. Mamudu Timbo ni ale ye procureur ye cour suprême na a ye nin kuma in de fɔ radio Mali sanfɛ barokun min na dungo juga ni yuruguyurugu a ko maa tɛ yen bi u tɛ se ka se maa min ma. Amara nin y'an ka kumaw la kumaba ye sɔgɔma in na e ni ne sɔɔni sisan an bɛ jɛ ka nin walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min. Amara n'i ye maa min ye k'a ka sɛgɛn lakali a lafiyalen don. Maa min bɛ yɛrɛlakali la don o don a n'a bɔyɔrɔ maaw de tɛ. N'i y'a ye n bɛ taa n den bila an ka so i bɔyɔrɔ maaw olu de man ca. Jɔn ko Ala jamanakuntigi ma sigi Mali kɔnɔ yan min b'i se kɛ Mali armée ye. Bɛɛ lajɛlen y'i ta kɛ ka bɛn n'i ka fili ye ka bɛn n'i ka faamuya cogo ye. Armée a b'an waso kunbɔ bi han a b'an nisɔndiya kunbɔ a b'an mugudi kunbɔ wali n'an ye janjo dɔ bi maa ti jigin an na Amara. I ɲɛ b'a la sigi ka gɛlɛ dɛ ninnu fa ka farin ninnu fa tɛ sɔn ko ma a bɛ bɔ a ka maa mara cogo la a n'a ka ko kɛ cogo la. Tɛnɛgɛli ma tɛ se ka maa minnu fa ma a tɛ se ka kɔrɔfɔ a kɔfɛ a bɛ bɔ du mara cogo la ani du kɛ cogo la. Amara jamana dɔw tun bɛ yen datugu da yɛlɛ u da kun bɛlen don anw de la nka bi b'a dɔn min na maaw kɛlen don ka gasi sigi an ye sɔrɔdasiw de b'an bolo ko taa cogo de bɛ ka kɛ ka ɲɛ. Amara m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi nka an ka taa kɔfɛ ni maa min y'i miiri don min na tesaliti bɛ bin fo an ka sɔrɔdasiw dɛsɛlen minɛn bɛ bannen u bolo a dɔw y'u sugunɛ min. An bɛ Kasum Goyita fo yan tesaliti janjo a y'a kɛ ka bɔ sɔrɔdasi don sɔrɔdasi min y'i cɛsiri ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ. Amara bi ka gɛlɛya ni diɲɛ wuli o cɛ tɛ kelen ye. N'i bɔra tesaliti
janvier kalo tile 24 maa jumɛn hakili tɛ agɛlɔk la maa jumɛn m'anw ka sɔrɔdasiw ye ka kɛlɛ kɛ ka mugu ban ka fɛn bɛɛ ban k'a kɛ baari ye f'a tɔ nana kɛ u ye an yɛrɛ ni maa min ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Badi ye u y'a minɛ amara muru t'a don biɲɛ t'a don fosi t'a don u y'a ni kɛnɛ karaba ka bɔ a kun o y'a sɔrɔ a ka kɛlɛkɛcɛw u y'olu kɔni fa maa 150 u y'u kantigɛ amara o armée kelen Tenzawatène kɔnɔna na ale de fana y'i cɛsiri ye Menaka kɔnɔna na don min na drapeau bɛ jigin colonel Sadio n'a ka mɔgɔw olu de ko ko ayi a b'anw fa k'an ban a bɛ sɔrɔ ka nin ko ninnu kɛ amara armée min bɔra o la ni maa min ye anw ka duguw bin cogo ye k'a daminɛ Kidali Kana ka na Gao ka na Tumutu minɛ fo ka na bɔlɔ turu Douanza ka jamana tila 2 ye amara sɔrɔdasi minnu y'olu baaraw kɛ an k'u fo koyi a bɛ n hakili jigin belebele la Mali lasigidon dɔ bi n'o ye Jije Dako ye an n'a ye waati dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ a n'a ka cɛdenw anw ye masawulen ninnu Abasiw an y'u dɔn o de senfɛ an'u ɲɔgɔnna caman ni Albatrɔsiw amara ninnu ye sɔrɔdasiya nɛgɛ dɔn anw na tiɲɛ na an kana ɲinɛ Ibrahim Dayiru Danbele kɔ amara n y'o de fɔ yan n ko n'i ye kolokuru ye ɲama na a ye don dɔ naja sɔrɔdasiya baara a magwan ka degun kun yaasa n faso kana to yen ninnu y'a baara kɛ dɛ wa fɛɛrɛ tun b'u bolo mun bɛ k'u dimi bi sabula olu yɛrɛ bolo fɛn caman bɛ yen o kun se b'an bolo nka ɲɔgɔn faamuya baliya mara kɛcogo ko nacogo o y'an ka sɔrɔdasiw bila o sen sabara kɔnɔ amara bi ni maliyɛn yɛrɛ n'i y'a ɲininka ko transition na ko mun ɲɛna a bɛ mun de f'i ye ko sɔrɔdasiw n ko cɛ dɔw de fana y'o baara kɛ an kana ɲinɛ olu fana kɔ koyi Asimi a n'a tɔw ka taa se Sadio ma Moribo Kone Ismaël Wage an yɛrɛ ka belebele n'o ye Maliki Jaw ye a kana digi la dɛ Seguka de don aw ka ko de fɔ de k'anw kana an ka maaw fɔ an b'u fɔ dɛ Seguka don amara olu nana ni fɛɛrɛ jumɛn ye ko olu m'a mɛn koyi k'u y'a ye de a kɛra olu la de i da bɔ n ka kuma na fɛn bɛɛ bɛ fɔ f'i yɛrɛ sigilen dɛ sɔrɔdasiw u ye fanga ta u ye mun fɔ an ye Kati u ko olu bɛ min b'olu ni kan mɔnɛ fɛn fɛn donna an na a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana don tuguni don dɔ la n y'u ɲininka n ko o kuma na o aw b'a fɛ ka mun kɛ fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo wari t'an ka jamana kɔnɔ wari minnu bɛ yen u bɛ taa sira minnu fɛ a b'olu dɔn u ko k'u bɛna nin bɛɛ de jɔ koyi ko Kassim an tɛ tulonkɛ la tuguni koyi an bɛ armée kɔni anw tɛ bɔ yan kɔni ko armée kɔni ma dilan amara layidu tɛmɛna a so n'a ka maaw u ye baara mun kɛ bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la ko kɛra cogo o cogo a bɛɛ ti ɲɛ maa bolo nka an kana ɲinɛ an bɔra yɔrɔ min amara don dɔ la ɲɛji yɛrɛ bɔra anw yɛrɛ ɲɛna o kɔna bɛ bin don min anw ko k'a ko bɛɛ lajɛlen banna o nka sabu fo alijinɛ an b'o de fɔ sɔrɔdasiw ɲɛna don o don n'i ye dunan kɛ tenbaraba ye don dɔ la i b'a tɔnbaraba ye bamanankan don amara kana sɔn fiyewu zira i ka k'a ŋɔɲɛ ciba ye k'a da muganbaw ma bi an bɛ k'an sinsin maaw la an bɛ ka baara kɛ an yɛrɛ ye ne tɛ armée dɔn amara min bɛ kɛlɛ la ka formation kɛ ka armée sigi ka tila ka se sɔrɔ a ka dɔgɔ diɲɛ kɔnɔ maa minnu b'o k'o baara kɛ an ka o dɔn u ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn bɛɛ ma ɲɛ dɛ parce que hali kununko dɔngɔnɔdugu maaw ye n wele Segekaw ye n wele
sunfunukaw ye n wele yɔrɔkaw ye n wele dugu caman nka mara olu ta kɔrɔ dɔnnen don n'i y'a ye menaka bɛ se ka sɛbɛn ka sɔrɔ yen n'i y'a ye kidali sɛbɛn ka sɔrɔ yen n'i y'a ye fan caman fɛ a ko bɛ se ka dan sira la a mara dugudenw ma ɲaami bamanciwale kɛbaaw la i n'a fɔ an ɲɛ bɛ min na k'a daminɛ Segu ka na se fo an ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ yen maaw ma bɛnkan ta ni terorisiw ye dɛ maaw ni terorisiw bolo tɛ ɲɔgɔn bolo yen maaw ɲagaminen tɛ camancɛ kɛlɛ gɛlɛya ye min ye a mara i tɛ ɲi ni dugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ma farati i bɛ dɔ ka du ci i bɛ taa sɔrɔ o sen tɛ foyi la ko in ɲagami yɔrɔ ye nin de ye sɔgɔma in na nin ti kado ye dɛ nin ye tanuni ye ka ɲɛsin Baru kɛlɛtigi ka ɲɛsin Mamadu Masawule ka ɲɛsin min ye Keba Sangare ka ɲɛsin min ye Général de brigade Famuke Kamara Aruna Samake min ye Tumani Kone ani polisi directeur ba n'o ye Général Traoré ye Suleman amara kɛlɛbolotigi kɛlɛdagatigi kɛlɛ ɲɛma kɛlɛbolofaratigi ka taa se fo Général Asimi ma min ye repos éternel Sajo ye ani Musa Kone Moribo Kone amara tile fila na ale n'a ka cɛdenw bɛ baara la kibaruya ɲuman o de b'a to armée bɛ se sɔrɔ ɛse Moribo Kone bɛ ka taa n'a ye sira min fɛ a k'a jija bɛɛ bɛ taa k'i tɔgɔ t'i kɔ an ti ɲinɛ wage kɔ sabula ɲɛ bɛ nin ko in caman na pankuruntigi don kuma dɔ la minisiriya bɛ bila kɛrɛfɛ ka taa baara kɛ han hali aso amara kuma caman a b'i den ka taa ka na han a bɛɛ de tɛ se ka kɛ tɛgɛrɛ fɔ na aw ka bɔ a bɛɛ kalama ye sinon n'aw y'aw ta kɛ foto lajɛw ni fɛnw ye lajɛli ye yan su bɛ kɔ a n'a cɛw aw bɛ k'an foto de lajɛ hali bi k'an ka fɛnw ta k'olu lajɛ nin ɲɛna nin ma ɲɛ Capitaine Goyita denkɛ b'a dɔn k'a fɔ baara ye min ye fɛn bɛɛ tɛ kuma ye o nka kuma don bɛ na komi sangama de ka di maaw ye mun b'anw bolo bi o de b'a to maliyɛnw bɛ jamana fan o fan u kun kɔrɔtalen bɛ taama u wasolen bɛ taama u sewalen bɛ taama an kan ka o de dɔn k'a fɔ ko an bɛ baara min na baara denni tɛ cɛsiri ni timinandiya an kan ka dɔ de fara o kan hali bi amara sɔgɔmada in na n ko n bɛ bɔ ka nin fɔ e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ne n'u ma ɲɔgɔn dɔn Bamakɔ yan an ye ɲɔgɔn dɔn yɔrɔ min o ni bi fana ti kelen ye n b'o de f'u ɲɛna kuma caman kuma min na fɛn foyi kun t'aw bolo aw kun se min tun b'aw ye sisan se min b'aw ye a ye dɔ fara a kan hali bi amara nin ye sɔgɔmada in na foli ye ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma ka ɲɛsin kapitɛnw ma ka ɲɛsin lieutenantw ma ka ɲɛsin kaporow ma ka ɲɛsin hali auxiliaire kuraw ma ka taa se généraux ma ka taa se colonels ma ka taa se commandants ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri baara ma ban dɛ baara tɔba de bɛ kɔ wa baara ɲɛli ka dɔ fara a kan don o don u k'u cɛsiri o la amara n bɛ kuma kuncɛ yɔrɔ min n'i ye dunankɛ te maraba ye don min don dɔ la i b'a tɔ maraba ye ala ka sababu ɲuman k'an ye. Ayiwa amara n bɛ lewura fo an segu ka dama don n'o ye Mamadu Traoré lewura a tun bɛ kaso la an bɛɛ kun taara so dɔgɔkun in na an ye ɲɔgɔn ye n b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ye baro sigi kɛ Segu degun min y'a sɔrɔ a taara a ɲɛfɔ sokaw ye ani maaw masalala tiɲɛna n b'a fo yan parce que segukaya yɛrɛ ye nin de ye maa y'i yɛrɛ de ye koyi Mamadu Traoré lewura ne dɔ don an bɛ bɔ Segu an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn wa a taara min kɛ nin de ka di anw ye an y'an yɛrɛ ye nin na an b'a fɔ a k'a jija nin na nin kun ye soko de ye a ye kuma minnu fɔ ye a bɛɛ lajɛlen ye kisɛ ye a k'a jija politiki n'a ta fan don
nga domina na nga siraw ye ɲɔgɔn bila k'o fana faamu dɛ o y'anw fana taabolo ye k'a Tarawele a diyara ye a bɛnna ma Amara k'an b'a fo wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya nin kalo in tile 15 an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ dɔ kɛ tagajɛkaw fɛ yen n'o ye André Bukani dugu kɔnɔna ye Menaka ale kɔnɔna na o y'a to sera k'u bolo da Bamanciwale ni wale kɛba ŋanaba dɔ kan n'o ye Ahmed Agdita ye kɛlɛ ɲɛmaa don min ye EGS Baman bolodali maaw fali siraw tigɛli maaw gosili maaw laɲanini ka lajaba sugu bɛɛ da maaw ka wolomasiri tabaw yɛrɛ ka jan caman da olu ye Menaka mara la Amara tɛgɛ sira ka d'a kan ale ma fa dɛ u y'ale ta coyi de nka a ka kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn y'i firifiri Sadio ka repos éternel y'u sɔrɔ dɛ olu tun ɲɛna ko min don o tɛ o Amara ne ye min f'i ɲɛna drone Akensi la drone Akensi drone Akensi Amara drone Akensi ale ni tɔw ti kelen n'an bɛ ɲinini na sisan ale bɛ photo bɛɛ cɛ ka k'a kun de nin ye karisa ye nin ye karisa ye n'a y'a fili falajɛ ka sa a fɔ wala ɲɛ bɛ Kasimi na a sigilen don a ka studio kɔnɔ a b'o kibaruya ta ka t'o di mɔgɔ min sigilen don machine kunna cible identifié cible verrouillé ni a ko tir à volonté Amara e ni ne bɛ an fana bɛ repos éternel sɔrɔ sisan Akensi bɛ baara kɛ ten de bon Moribo Kone jɔyɔrɔ ye nin de y'a yɔrɔ la parce que ale de bɛ renseignements bɛɛ ɲini k'a bɛɛ d'u ma dugu ma ka photos ɲini u bugunatigɛw n'a ka baarakɛlaw olu de b'o bɛɛ kɛ ka sɔrɔ k'a fɔ nin bɛ nin yɔrɔ in na nin bɛ nin yɔrɔ in na an kɔni tigɛlen n'a kan k'a fɔ n'a ye ɲinini k'a bɛ yan photo ni fɛnw filɛ nin ye Akensi nafa ye o de ye kɛlɛ bɛ ka kɛ n'ale de ye sisan nka n'i nana n'a ye Segu i bɛ Segu bɛɛ ci parce que nin ye terroriste o de ye Segu ko gɛlɛya o Segu ni san ni dɔngɔnɔ dugu ni fɛn ninnu Amara i ni dɔ bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ dugu bɛ jɛ fɔ k'ale de ye muru don mɔgɔw kɔnɔ e bɛ se k'o faamuya cogo di ou bien cɛ minnu kun sira yan n'an ye sigiyɔrɔ d'u ma olu de wulila ka taa min don aw dun u b'an cɛla bon o de ye yen yɔrɔ ninnu ta gɛlɛya yɔrɔ ye donc baro kɛlɛtigi ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakilila tigɛ baara min bɛ sen na u bɛna na dɔ fara a kan ko ka kɛ n'o waleya kelen ye wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baara kɛcogo ɲuman hukumu fana kɔnɔna na Amara Bamanciwale kɛbaa dɔw bɛ yen u taara bɔ olu kan olu kɛra ne ɲɔgɔn ye olu ko k'olu jɛra k'olu bɔra a la pewu aw t'a fɔ de ma ko reddition olu fila kɔni ko k'olu ta banna koyi k'olu ti kɛlɛ la olu ti foyi la olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ nin ko in na de o kɛra Gurumakaw fɛ an sɔngo nin kalo in tile 14 baro kɛlɛtigi ko sa k'a bɛ wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen fo u ka cɛsiri n'u ka baara kɛcogo ɲuman na an'u bɛ ka waleya minnu kɛ bi ko o de ɲininen no u fɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na dugudenw u n'u ka bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min bɛɛ ni kelenya bɛ se ka don cogo min na ko o de ɲininen n'u fɛ Amara o waati kelen na n y'a f'i ɲɛna cogo min ye André Bukani n'o y'a sɔrɔ yen kɔni sɔrɔdasiw ye ta minɛ min ye dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na bingali min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen e ko église lakaw t'a la wa Moti église ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ k'olu dusu kasilen don bi sɛgɛ ni ale bɛ Bankasi cercle kɔnɔna na église 2 da walona ye Injelidakaw olu fɛ Bayaŋara min ye sɛgɛ yɛrɛ dugu kɔnɔna na fana maa 7 ɲɔgɔnna k'o de tora ko in senfɛ min ye furafeere yɔrɔ ye n'o ye pharmacie ye maaw ka so mobile ni motow butigi ni feerelikɛyɔrɔw u ye ta don nin bɛɛ la ka 5 don fiɲɛ la dugu min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Injelida ye Injelida kɔni chrétienw ka batokɛyɔrɔ n'o ye église ye o 2 jenina o kɔnɔna na so dɔw fana jenina jiginɛw ka taa se forow ma u ye ta don ninnu bɛɛ lajɛlen na k'olu bɛɛ lajɛlen jeni maaw kɔni dɔw tora la ye nka kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko tiɲɛni kɔni de barika bonyana kosɛbɛ o waati kelen de la Amara a yira k'a fɔ bingali dɔ fana kɛra dugu wɛrɛ la tuguni n'o ye Sonfunu ye olu yɛrɛ ye n wele kunun ko sufɛ o bɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na o y'a sɔrɔ katakatani dɔ kɔni bɔtɔ Torikaw fɛ yen ale fana yɛlɛla mugujugu ka maa 5
min ye musolakaw ye olu kɔni faturaw la fila bɛ olu jogina katakatanibolila ale ni denmisɛnnin kelen olu bɛ o maa joginenw na o waati kelen minakayan fan fɛ i b'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw kɛlen ka wuli ka jɔ boloda bamancɔlen juguya wale kabaw kɔni bɛ k'olu bɔrɔntɔ cogo u k'olu bɔrɔntɔ ten fo ka taa se u ka ɲɛmaaba dɔ minɛli ma n'o ye Daesh yɛrɛ ɲɛmaa ye minakakaw olu fɛ yen amara ko mun bɛ ka ko gɛlɛya Ali Tunkara ni ale ye lakɔlɔsilikɛbaa ye a y'a fɔ studio tamani mɔgɔw ye ko jamana Mopti mara a Segu mara San mara Dɔngɔnɔdugu ko kɛlɛ gɛlɛya kun ye min ye bamanci wale ni ninjuga wale kɛbaw k'u ni dugudenw ɲaaminen no ɲɔgɔn na k'a bɛ kalo caman bɔ waleya in surasiw taara cogo o cogo ka jama caya k'a ɲɛɲini cogo o cogo u dorogolen do ɲɔgɔn na wa ko sisan olu ale ka fɛɛrɛ ye min ye u k'a lajɛ u ka dugudenw sigi u n'u ka kuma maa minnu b'u ka dugu dɔn u bɛ min nɔfɛ surasiw k'a kɛ dugu ni dugu ye n'o tɛ Dɔngɔnɔdugu ta k'a tasuma faga man di min ye Ali Tunkara ye ale ye dɔnnikɛlaba ye ale y'o kibaruya di studio tamani mɔgɔw ma amara kunungo énergie ko kuma n'o ye courant ko kuma ye ale tun bɛ Sénat primature la premier ministre i b'a dɔn k'a fɔ a tun ye baara di groupe ma o groupe bɛɛ lajɛlen nana sa ka na commencer baara kɛ a ye yaasa fɛɛrɛ jɔnjɔn min bɛ se ka sɔrɔ yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min kɛnɛ kan ye amara taji feerela minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu tun bɛ kɛnɛ kan jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ bankiw tɔgɔ la olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye consommateurs ka tɔn ye olu tun bɛ yen énergie directeur n'a ka maaw douane directeur trésor impôt ka taa fara ministres kan jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma sa ko Star Oil Group olu n'olu ye taji feerela ye olu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan amara ni jama bɛɛ lajɛlen sigilen premier ministre ye kuma d'u ma kelen kelen karisa anw ya aw bila k'aw ka taa kere la aw ka taa ɲininkali kɛ ye sɔngɔko bɛ se ka kɛ cogo di aw fana aw kun ni taji feerelaw kan ka ɲɔgɔn ye an n'u y'a bila da jumɛn na panneau solaire minnu kan ka dilan ani énergie yɛrɛ ka fɛn minnu bɛ an bolo monsieur le ministre e kun bilara e ka t'olu lajɛ a ko bɛ cogo di ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnnen a yera k'a fɔ sa premier ministre a ye tɔmɔli min kɛ o la o ye k'a fɔ sa ko wulikajɔ de kan ka kɛ joona bankiw olu ka sɔn koyi ni waati na min ye tajitalaw ye u ka juru u k'a lajɛ a bɛ se ka magaya cogo min olu bolo min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na ye taji bɛ se ka don cogo min na ka na di énergie mɔgɔw ma k'o fɛɛrɛw k'olu sigi sen kan u y'a fɔ fana ko ka jateminɛ kɛ amara min ye fiyɔli ye yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ale de da ka nɔgɔ wa an ka machine ninnu mago bɛ o de la o nacogo ɲuman an ka jamana kɔnɔna na ka se k'o baara kɛ ko k'o sigi sen kan wa ko sisan min ye énergie ye ale tɔgɔ la u bɛna na carburant yɛrɛ mara yɔrɔ de sigi koyi stock national k'o sigi sen kan yaasa taji bɛ se ka mara yɔrɔ min na wa min ye sɔngɔko ta fanfɛla ye baarakɛyɔrɔba minnu bɛ yen cakɛda belebele minnu bɛ yen k'u bɛna na dɔ fara olu ka courant sɔngɔ kan han nka anw fitininw sen t'a la fɛn o fɛn bɛ yen n'o tun ye barrage ye o ye courant diyɔrɔ ye ko olu fɛn fɛn bɛ yen ko ka olu bɛɛ lajɛlen dilan énergie yɛrɛ ka musaka a bɛ musaka min bɔ san kɔnɔ ka don a bɛ min sɔrɔ n'a bɛ min bɔ maa minnu ka juru b'a la k'u k'a ko lajɛ a bɛ se ka magaya u bolo cogo min nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ premier ministre ko fo sefa wari miliyari 20 amara u ka fara ɲɔgɔn kan n'an b'a fɛ ka courant sɔrɔ sini a bɔra ne ka miliyari 1 na a kɛra miliyari 20 ye premier ministre ko ale ye min faamu lajɛw ninnu kɔfɛ o ye k'a fɔ u ye bɛnkan mun sɔrɔ nin ye bɛnkan in ye waati kuntala surun bɛnkan waati kuntala jan mun bɛ se ka waleya joona mun bɛ se ka waleya don nataw la mun bɛ se ka waleya san nataw la ko nin bɛɛ lajɛlen ni bɛndɛgɛ mɔna wa ko min ye jamanakuntigi ye a ko k'a tɛ fɛ ka kurantigɛ ko in mɛnli de mɛn koyi ko fo fɛɛrɛ de ka sɔrɔ a la joona ni gouvernement ye ni ninnu bɛnna min kan u kana n'a sɛbɛn yen wa taji feereliko fana na ani courant naliko la ani courant feereliko fana na mara u y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ premier ministre ko courant tigɛ k'a kana kɛ maaw ɲɛna ko sanni feere dɔrɔn don dɛ ko lakanabaliya belebele ani maaw ka baara ko gɛlɛya belebele k'o fana b'a ko la k'o de la ko jamanakuntigi ko a ma a k'a jija joona courant tigɛ bɛ se ka kɛ cogo min na maaw ka ɲinɛ a kɔ premier ministre ko fɛn o fɛn ni bɛn kɛra a kan nin na ale bɛ taa n'a ye jamanakuntigi fɛ yen
ni jamana kuntigi min fɔ lawaleyali sɛbɛn in na o na bila sen kan amara sefa wari miliyari 20 kɔrɔ yani sunkalo cɛ n'an bɛ fɛ ka kuran sɔrɔ don o don yɔrɔ sisan an kan ka se k'o sɔrɔ dɛ an ma lithium feere wa minitigi ninnu an k'an y'olu fana minɛ an ka juru kun d'olu la an famana ka taa juru ta UEMOA fana na sisan wali nka nin bɛɛ la budget kura ma voté fɔlɔ dɛ nin di don a kɔnɔ a bɛ don o k'a don a kɔnɔ o kɔfɛ premier ministre ye foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko ko u bɛnnen filɛ nin feuille de route min kan n'a kan ka lawaleya mara nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye Fanda ye bi sɔgɔma ale ni président min ɲɔgɔn ye a bɛ taa da yira a la n'o bɔra yen ni min bɔra a la a na kɔmasegi kɛ bɛɛ lajɛlen ma mun ni mun bɛna sigi sen kan joona yaasa ka se ka kurantigɛ ko ban o de ye nin ye ɲɔgɔn ye minnu kɛra a mara a bɔra min na o de ye nin ye an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la hali bi kɛnyɛrɛye tigilamaw a n'olu fana ye ɲɔgɔn ye kununko min ye Ablaye Mayiga général de division a y'a yira depuis a nalen n'a taara chambre de commerce la k'a f'u ɲɛna sa ko ale ni olu kɔni bɛ sigi kalo o kalo ka ɲɔgɔn ye jamana yɛrɛ sɔrɔ kow bɛ cogo di jamana dadumuni kow bɛ cogo di min ye minɛnw donni ni minɛnw nali ye kow bɛ cogo di gɛlɛya jumɛn bɛ juraw la gɛlɛya jumɛn bɛ sɛnɛkɛlaw la bagan maralaw sɛ maralaw jɛgɛ mɔnnaw ninnu bɛɛ lajɛlen ka degun ye mun ye u ɲɛmaabaw ale yɛrɛ n'u ka sigi ɲɛŋwɛ mun de bɛ yen degun jumɛn bɛ aw kan nin waati in na a kɔni y'a fɔ kɛnyɛrɛye tigilamaw ye jɛkulu min sigilen filɛ u t'a don a baara kɛcogo ɲuman a bɛ bɔ olu yɛrɛ yɔrɔ ani ale nka fɛla o fɛla bɛ maa o maa fɛ Amara i kana i k'a dantigɛ yan a ko u ma ale bɛ ka min ɲini sisan teliya la u ka fɛɛrɛ bila sen kan yanni janvier kalo cɛ da dumunifɛn minnu bɛ don ka bɛn ni sunkalo waati ye o fɛɛrɛw ka sigi sen kan o mana tɛmɛ ka bɔ yen an kan ka taa kuranko ɲɛnabɔli min na u k'u cɛsiri u k'u jeniyɔrɔ fin a ko la kosɛbɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na sabula a lafiya bɛɛ lajɛlen kɔni ye bɛɛ lajɛlen ta ye wa fana ko min ye sɔrɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo min bayɛlɛmali fɛn minnu bɛ se ka sigi sen kan maa kana bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔfɔ so dɛ yan y'a fɔ yɔrɔ de ye ka bɔ yɛrɛ ko la ka don jamana ko la yaasa min ye kɛnyɛrɛ ye o fana bɛ se ka kɛ cogo min na mɔnɔ bɔ yɔrɔ ye premier ministre a ko ko a bɛ u fo u ka cɛsiri n'u ka timinanja la sabula nin waati laban ninnu na jamana kɔnɔ degun b'a kɔnɔ min ye jamana ye a kɔni kun ye gɛlɛya caman sɔrɔ nka olu juraw olu de caman y'u jɔ u jɔyɔrɔ la yaasa ka se ka nin kɛ ko ni ala sɔnna a ma ko min ye a n'u ka ɲɔgɔn ye nata Amara ko dɔgɔkun 2 janvier kalo kɔnɔna na k'u bɛ ɲɔgɔn ye tuguni ko yan'o cɛ bɛɛ ka t'i ka fɛn dɔ jateminɛ ka na joona o lawaleyali ka se ka sigi sen kan Amara an bɛ taa Ngulaminakaw fɛ yen Ngulamina jamanakuntigi ale taara kurumbo karili kɛ yen n'o ye lithium ye dugu jukɔrɔ nafa dɔ don dugu in yɛrɛ kilomɛtiri 65 de b'a ni Buguni ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ Asimi yɛrɛ lamɛn komi a yɛrɛ b'a bɛɛ ɲɛfɔ an k'a yɛrɛ lamɛn. An bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ la ka foli bila Buguni n'a lamini bɛɛ la k'Ala barikada Ala min y'a to an ye bi don ye bi an bɛ kɛnɛ min kan bi n'o ye Ngulamina mine de lithium an b'o kurumbo kali la an bɛ k'o dayɛlɛ bi o ni baara in sabatira Ala ni maliyɛnw ka laɲini hukumu kɔnɔna la ni ma laɲini k'a fɔ ko ka jamana dugujukɔrɔ fɛn nafolo o ka kɛ jamanadenw sago la o de hukumu kɔnɔna an ye wulikajɔ caman kɛ mun b'a to ka gafe kura dilan gafe min b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ sabati o kɔnɔna cogo min na an ni chinois ye bɛnkanko la Ala barikala bi o kɛra latigɛ ye an bɛ foli bila jamanadenw ye hukumu kɔnɔna la ka foli bila Buguni n'a gouverneur a maire ana chef de village ana ladatɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a bɛna fɛn ma yɛlɛma an ka sɔrɔ hukumu kɔnɔna ani jamana ta ɲa ni jamana yiriwali hukumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ miliyari 680 o kan ka sɔrɔ musaka bɛɛ la o musaka ninnu n'u y'u ka feere kɛ ka ban u b'o wari lasegin na Mali bangiw la o b'a to an ka jagokɛlaw olu bɛ se k'u ka baaraw kɔntinɛ n'u ka baara k'u ka baaraw kɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ hukumu kɔnɔna la bangiw wari bɛ circuler mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ circuler baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to fɛn caman bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ fɔlɔ o de tun tɛ kɛ fɔlɔ n'u tun ye fɛn min feere ka ban u t'a lasegin an ka jamana kɔnɔ o bɛ kun bɛ kɛ waleya min b'a to wari bɛ dɛsɛ an ka bangiw la mais ni mun bɛna kɛ sisan ni miliyari 680 n'u ye feere kɛ ka ban u bɛ segin an ka bangiw kɔnɔ o b'a to an ka jagokɛlaw u bɛ se ka baara caman kɛ hukumu kɔnɔna min b'a to jamana bɛ yiriwa cogo min na o fana tɛmɛnen kɔ nafa dɔ kan ka sɔrɔ a la n'o bɛ miliyari 71 ɲɔgɔnna ma n'i y'a lajɛ 100 sira la o
bisaba o bɛ na o bɛ di jamana ma 5 o bɛ di an ka kɛnyɛrɛyew ma donc bɛɛ b'a to an ka jamana a bɛ se ka yiriwa cogo min na ani n y'a jateminɛ fana contenu local n'o ye sariya dɔ n'an y'o ta o b'a to baara fɛn o fɛn kɛ minɛn kɔnɔna la minɛn fɛn bɛ se ka sɔrɔ Mali la yan Mali opérateur économique olu de bɛ na n'o minɛnw ye a bɛ se ka kɛ ciment ye a bɛ se ka kɛ carburant ye a bɛ se ka kɛ tôle ye fɛn fɛn bɛ n'a bɛ sɔrɔ Mali la olu bɛ na n'o ye olu bɛ na n'o fɛn ninnu ye mun b'a to baara bɛ se ka kɛ cogo min na n'i y'a lajɛ wari tɛ jɔ fo miliyari 400 ɲɔgɔnna ma donc a welewelekan bila an ka opérateur économique ma ko so filɛ a boli kɛnɛ filɛ u ko jija nin ko in a da kana to an na o tɛmɛnen fana kɔ n'i y'a ye min fana kan ka miliyari 25 o labilalen don baara kama o bɛ se ka kɛ ekɔliso jɔli ye o bɛ se ka kɛ an ka kɛnɛyaso jɔli ye o bɛ se ka kɛ siraw dilanni ye o bɛ se ka kɛ kuranko dɔ ɲɛnabɔli ye mun b'a to an ka duguladenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin kɔni bɛ kɛ sababu ye ka dɔ b'a gɛlɛya la a tɛna bɛɛ ban pewu mɛ a bɛ caman bɔ a la peut-être jigiya don o bɔra ka fɔ n na sisan ko denmisɛnnin 2000 ɲɔgɔnna o bɛ ka baara kɛ yan n'i y'a jateminɛ o bɛɛ ye dɔ ye o tɛmɛnen fana kɔ an ka kɛnyɛrɛyew kan ka baara min kɛ ni an telaka chinois ninnu ye ni miliyari 400 bilalen b'o baara kama o b'a to minnu bɛna ni carburant ye ka ciment san ka tôle san o bɛɛ bɛ kɛ sababu min b'a to baara bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye baara kuntala surun ani baara kuntala jan o fana tɛmɛnen kɔ u kan ka dɛmɛ min don dugu Buguni lamini na min b'a to Buguni bɛ yiriwa cogo min na an lamini o kan ka bɛn miliyari 25 ma o miliyari 25 la ekɔliso kan ka jɔ la siraw kan ka gulon la ani min ye kurankulu bɛ kan ka ɲɛnabɔ kɔnɔna la donc bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye min b'a to baarako bɛ nɔgɔya cogo min na minnu bɛ baara surunnin sɔrɔ ani ka baara kuntalajan sɔrɔ hali bi an bɛ foli k'o hukumu kɔnɔna la n bɛ foli fana bila ministre des mines ani ministre des finances olu min ka wulikajɔ to bi nin ko in kɛra latigɛ ye k'a fɔ in na fana sisan baara de b'u bolo sisan u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la nin baara daminɛli fɛ o t'a bannen hali bi u k'u hakili to jamanadenw ka hakɛ la mun b'a to jamanadenw ka hakɛ o bɛ sabati cogo min na ani ka tila ka maliyɛnw fo u ka muɲu ka sabali la sabula d'accord nin baara fɛn bɛ ka kɛ bi nin bɛ ka kɛ muɲu ni sabali kɔnɔna la ni gɛlɛya bɛ mankan bɛ nin baara tɛ se ka kɛ hali bi a ka kan ko foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ fana an bɛ foli bila an terlaka ninnu ye chinois société min tɔgɔ Ganfin ani ka tila ka foli bila Chine jamana bɛɛ ye n'olu bɛ janɲɔgɔnya la bi ne yɛrɛ ka bɔli la Chine an y'a ɲini k'an ka janɲɔgɔnya k'a layɛlɛn sanfɛ ka kɛ niveau stratégique ye o de y'a to nin baara bɛ nɔgɔyara hali bi an bɛ foli bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen na a baara yɔrɔ bɛ kɔfɛ ka na n'Ala sɔnna ma caman bɛ ɲɛnabɔ n bɛ bɔ kuma la n'o ye. Sisan k'i fo min ye Ngulaminakaw olu ni Bugunikaw ka maama falenbaw olu ni jamanakuntigi fana ye ɲɔgɔn ye baara minnu kɛra i n'a fɔ a bɔra ka min fɔ sa a y'o ɲɛfɔli kelen de kɛ u ye audience fana a y'o kɛ ka ɲɛsin min ye mini yɛrɛ ɲɛmaaba ma n'o ye lithium Mali ye yaasa chinois minnu nana ka na baara kɛ u kan ka fɛɛrɛw sigi cogo min kɛrɛn ka sa min ye chinois ka Ngulamina ɲɛmaaba in ye n'o ye Ganfin maaw ye u ye ɲɛfɔli kɛ u bɛna baara daminɛ cogo min u bɛna kow kɛ sigi sen kan cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ Asimi Goyita ale ɲɛna kiiriko ta nasira ka Amara dungo juguya ni yurugu o dɔgɔkun hukumu kɔnɔna na ORTM maaw ye kuma di ale ma n'o ye Mahmoud Timbo ye Cour suprême procureur général a ko ko bi k'olu lafiyalen don ko sabula min ye kiiriko kɔni ta fan fɛ maa tɛ yen bi ko maa min tɛ se ka wele ka ɲininka dungo juguya ni yurugu la ani kiiri taabolo wɛrɛw fana na ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka waleya minnu fɔ k'u bɛ k'a timɛ ko sabula kiiri kɔni mana na se fɛn o fɛn ma o baaraw kan ka kɛ cogo min na olu b'a latɛmɛ o tɛmɛcogo fana fɛ bi ko min yɛrɛ bɛ yen n'o ka di kiiritigɛla ye Amara o de ye k'i to yen i k'i ka baara kɛ ni sariyaw ye i yɛrɛ diinɛ ni ŋaniya cɛ Mamudu Timbo ko bi hakilatigɛ bɛ u ye wa u bɛ se ka baara kɛ fana ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ a ko k'a daminɛ san 2021 ka na se san 2024 ma Amara ko min ye sefa wari miliyari 8 o de ŋanamu na faso ka baarakɛlaw fɛ ko min ye baarakɛla n'a b'a fɔ ma ko o kadiriw olu maa 40 bɛ a la o maa 40 cɛla minisiri kɔrɔ 11 olu tɔgɔ bɛ o ŋanamu na a ko fana ko kiiriw olu bɛna kɛ han san wɛrɛ k'u b'a daminɛ n'olu ye fonctionnaire o cadre 40 furancɛla fanga yɛrɛ minisiri kɔrɔ 11 Amara mi yɛlɛma o a ye ni nin sera ka kɛ yan maaw bɛ waliwari haramu kiiri ko bunakun hali bi Etienne Fakaba ale kun nɔ minɛna a kun y'a yira sa ko a ma jɛn ni kiiri ye ka weleli kɛ cour d'appel la ko yaasa segin bɛ se ka k'a ka kiiri kan cogo min na
olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko san 2 kaso k'a kan k'o kɛ kelen a b'o kɛ a datugulen min ye sefa wari $3 ye a b'o sara sabula ko a ye kuma minnu fɔ o bɛ degun ta ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma min ye kuma minnu don fana ko olu kumaw tɛ sababaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni kun kɛra kabini salon min ye Etienne ale yɛrɛ kɔni kun ye wulikajɔ kɛ a n'a ka sɔrɔdɔnbagaw yaasa fiɲɛbɔda bɛ se ka d'a ma cogo min na sabula nin waati in na an ka musokɔrɔba o fari man di a la nin ye denmisɛnninw ye olu fana b'a kɔ o la a kun ye nin laɲini kɛ yaasa a bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ cogo min na nka mara hali nin kɔfɛ fana appel b'u bolo tuguni an b'an sigi kɔ o kɔnɔ ni min bɔra o la ka o kibaruyaw da maaw olu tulo kan kayikaw fɛ yen kunnafonidilaw olu welelen don kalan na kalan min n'a sigilen don sen kan kayi kɛnyɛrɛye arajo so 20 ɲɛmaw olu kɔni bɛ kalan sen na sa studio tamani ale ka yamaruya kɔnɔna na kalan in bɛ tali kɛ arajo minnu bɛ yen n'olu ye dugukɔnɔ arajow ye togoda arajow ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye u bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogo min na u bɛ se ka kunnafoniw di cogo min na min ye u yɛrɛ ka musaka ko u bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ cogo min na min ye jɛrɛ ye sa an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na studio tamani ale de kɔni k'a sigi sen kan maa caman kɔni ye foli kɛ u ye ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ madarasa kalansow kɔnɔ ani kerecɛn kalansow kɔnɔ olu maa 50 fana olu bɛ kalan na kalan in daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen yorosokaw fɛ yen a kɛkun ye min ye sa ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan kalan taabolo kuraw ale ni kalan fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan min ye bamaciwale ka wale kɛbaw ye o kunbɛli kow bɛɛ lajɛlen bɛ a la u yɛrɛ bɛ se ka bɛn ni kelenya sinsin cogo min na ka kalan k'ale sigi sen kelen kan jɛkulu min bɛ yen n'o o ye ONG Think Peace ye ale ni a jɛkulu ale ni Pays-Bas jamana n'o ye Hollande ye olu ni ONIFAM olu ka jɛrɛ sigilen don yaasa ka se ka nin kalansen kɛ madrasaw ale ni kerecɛn kalanso olu kunna ekɔli karamɔgɔ ka lafasa jɛkulu minnu bɛ yen n'o olu bɛ sankaw fɛ yen baɲangara fɛ yen olu bɛ kalansen fana na kalan in daminɛna dɔgɔkun tɛmɛnen tile 2 kun don a kɛkun ye sa ka se ka min ye syndicat baara yɛrɛ k'o ɲɛfɔ ka ɲɛ syndicat kan ka laɲini kɛ cogo min na min ye kɛlɛw ye n'u ani baarabila olu bɛ kɛ cogo min na ka ɲɛsin sariya minnu bɛ yen bi n'olu sigilen don INTM maaw olu kun ka kɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen kun ye nin ye ka se ka u ka tɔndenw u bolofara minnu bɛ baɲanga kɔnɔna na sa ka se ka kalansen kɛ olu kunna pamu ale ye guwa 200 kɔni dɛmɛ guwa 200 minnu bɛ gawokaw fɛ min ye guwa 231 olu yɛrɛ de kɔni ye donbolo sɔrɔ donbolo ninnu kɔni ye balo ye balo minnu bɛ sa n'o bɛ se ka di denmisɛnninw ma olu bɛ se ka ko kɛ n'o ye olu bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na min ye minɛn minnu kɔni dira sa a yira k'a fɔ ko o fana senfɛ sefa wari 9,000 o fana dira PAM ma guwa ninnu kelen-kelenw fɛ yaasa bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na World Vision ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ye sefa wari miliyɔn 15 ale kɔni o fana don minɛnw na yaasa bɛ se ka di Sosokoyira kin mɔgɔw ma cogo min na nin waati in kɔnɔna na ka se ka kɛ ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ yaasa gɛlɛya min kun bunnu ka bɛ se ka ban cogo min na maa minnu fana bɛ yen n'o olu ye bazi awusakaw ye ni olu n'o bɛ Ansongo kɔnɔna na Amara olu fana ka yɔrɔ dɔ kɔni larawulila ONG min bɛ sa n'o ye Gerefa ye ale ye dɛmɛ ta ka don olu ma sa ɲɛgɛn u ye ɲɛgɛn kɔni dilan u ye i yɛrɛ ka kuma journée de ɲɛgɛn fana bɛ yen min ye ONG Gerefa ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka se ka nin dilan yaasa cogo min na Ansongo bazi awusakaw fɛ yen maaw bɛ se ka ɲɛgɛn sanuman sɔrɔ cogo min k'u ye bloc belebeleba 2 de dilan bloc in kɔni b'a to sa maaw ka ɲɛgɛnnataw kana taa kɛ nbɛda kan tuguni u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ sutura kɔnɔna na ɲɛgɛn kɔnɔna na min ye safunɛw ni fu ni tɛgɛkominɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin hali bi maaw ma maa minnu bɛ yen bi n'olu ye degun sɔrɔ sanjiko kɛlɛla la min ye direkaw fɛ yen Amara donbolo 145 o dira olu ma balo o bɛ o la waleya in kɛra kari tɛmɛnen maa minnu bɛ yen ni ji kɔni ye degun se olu ma sa dire Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna na waleya in kɛra ONG Stop ale fɛ Stop Sahel fɛ ale ni Nations Unies ka bolofara min bɛ yen n'o sigilen don adamadenw dɛmɛniko kunna sa olu de ye nin waleya in sigi sen ka direkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ in kɔni kɛra sa ONG ɲɛmaw ka taa fara min ye baɲumankɛtɔn in yɛrɛ a bolofara minnu bɛ dire ni Tɔnbɔkutu kɔnɔna na faso ka cakɛda jɛkulu ka taa se merilakaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Amara an y'a ye k'a fɔ min ye denmisɛnninlakaw ye u bɛ cɛsiri la k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min an y'a fɔ n ko dɔgɔkun tɛmɛnen ani sifin caman ye ɲɔgɔn ye sisan sa u yɛrɛ de bɛ k'a lajɛ hakilina minnu bɛ olu la olu fanga sera ka mun kɛ o kɔfɛ u bɛna n'a lajɛ u ka jamanaw kɔnɔna na u ka duguw kɔnɔna minnu bɛ yen n'u ye miiriya kelenw ye u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na k'a ko tɔ sinsin yaasa u yɛrɛ bɛ se k'u boloma dɛmɛ u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na k'u yɛrɛ ta en charge ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye
sifin ninnu kɔni bɛ wuli ka jɔ la nin waati na Segu mara la u y'a yira k'a fɔ sa n'a ko kɔni banna ka bɛn min ma n'Ala sɔnna ma u nana mɔgɔw labɔ kalama hakilina minnu b'u la sɛnɛko ta nasira fɛ baganmarako ta nasira fɛ min ye da dumunifɛnw ye olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min ani bayɛlɛmaliw cɛ ni muso bɛɛ de don k'a mara k'u ye dɔ kɛ sigi la ten ko sigi tɛ maa sɔn u yɛrɛ bɛna wuli k'u jɔ k'u cɛ siri u tɛ taa gouvernement fɛ yen dɛ n'i bɛ don a la donkan de b'a la ɲɔsi ni fɛn min bɛ d'i ma ou bien ni fɛn min kan ka d'i ma i bɛ t'i démerder n'o ye jaabi de bɛ na a bɛ na ni jaabi de ye tɔn kɔnɔ a ti maa ani maa tɛ dɛ aw yɛrɛ de don ni de ka ɲi ni gouvernement tina a yɛrɛ ka wuli k'a jija a yɛrɛ ye nka ni fɛɛrɛ b'aw bolo a ye mɔgɔw labɔ a kalama mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ k'aw cɛsiri yaasa ka se ka dɔ k'aw yɛrɛ ye CEDEAO ni AES a ko bɛ cogo di Bamakɔkaw ko cogo di. Bon an ka continuer an tɛ CEDEAO ko la bilen quoi mais n'i ye ne ɲininka Mali ma bɔ CEDEAO la dɛ CEDEAO yɛrɛ de ye Mali gɛn ka bɔ CEDEAO kɔnɔ munna CEDEAO sariya CEDEAO yɛrɛ de y'a sɔsɔ o de kama an ko an t'a la an t'a olu ko kalo 6 kana dan kalo 6 o ka kɛ san 60 ye an t'a la kabini kelen Asimi ko bɛ élection ko kuma b'a da k'a ka élection ko in bila k'an k'an ka jamana libéré an mago b'o dɔrɔn de la élection ɲini kun ye président ɲuman ka ɲini ye an y'a sɔrɔ ka ban a ka continuer mɔgɔ ma ci k'a ka élection kɛ dɛ k'a k'a dabila k'a ka an ka jamana libéré ni Mali libéré la a tɔ an b'a ɲɛɲini salamu aleykum. ayiwa an kɔni ma kuma baba minnu da k'o bɔra CEDEAO ra kuma ba fɔ kɔni ka nɔgɔ mais n'a bɔra CEDEAO ra a ka jija dɛ a ka baara de kɛ dɛ n'a bɔra CEDEAO ra f'a ka baara kɛ baara kɛ nin tɛ faamaw dɔrɔn dɛ population yɛrɛ ka jija dɛ a bɛ taa ma taa la ko IBE Niger depuis Ala ye mɔgɔ si da baara de ka d'a ye a ka baara bɛɛ bɛ se ka taa kɛ damada ye burusukɔnɔmɔgɔw bɛ k'u balo yɔrɔ bɛɛ feere k'a kɛ fɛngɛw ye k'a di waatiw ma k'o feere a yɛrɛ tɛ baara kɛ denmisɛnw ye u bɛ damada ra ne la Asimi ne bɛ damada datugu bɛɛ ka taa baara kɛ n'an bɔra CEDEAO ra a ka jija dɛ min bɛ fɔra a kana luwari dɛ mais faamaw dɔrɔn tɛ baara kɛ population yɛrɛ kɔn k'o dɛmɛ bon minnu b'a wari suɲɛ baba dun o k'a kɛ Ala n'a kira kosɔn ka jija sa u ka baara kɛ dɔ kɛra suɲɛri na suɲɛri tɛ mako ɲa i bɛ yɛrɛ fago i bɛ denw fago. an bɔla CEDEAO la an yɛrɛ tun bɛ se ka to CEDEAO la yɛrɛ hali n'an ka faamaw kuma an bɔ CEDEAO population yɛrɛ tun b'a fɔ k'an bɔra CEDEAO la donc pour te dire que foyi tɛ nisɔndiya kɔ foyi tɛ fɛti kɔ wa an bɔra la i m'a fɔ k'a kalanna décision kalanna surɔ wa donc an kan ka surɔ ou bien bi an ka k'o ta k'o kɛ an ka deuxième journée de souveraineté bi tɛ le 16 ya donc bi an ka souveraineté yɛrɛ totale yɛrɛ sɔrɔla bi. Mali ka boli CEDEAO la AES ka boli CEDEAO la mon ami a nisɔndiya mun bɛ ne la bi mɔgɔ t'a dan dɔn fo masa tala yɛrɛ i n'a fɔ dɔw y'a fɔ cogo min na an kan ka le 16 ta k'a kɛ journée mondiale de la souveraineté de l'AES an kan k'o kɛ ka AES yɛrɛ n'i y'a ne yɛrɛ sago bila walahi an bɛ AES tɔgɔ yɛrɛ foli dabila bɛɛ k'a fɔ ko Lutabo Guruma bɛɛ k'a fɔ ko Lutabo Guruma ka français ka fɛnkɛ k'a bila yɛrɛ pewu tellement que nin diyani ne an ka mɔgɔ an b'u ko bi an b'u ko sini. Mali CEDEAO la a diyara ne ye fo ka hakɛ tɛmɛ parce que mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye fɔlɔ n'i y'a mɛn mɔgɔ i yɛrɛ de don mɔgɔ tɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ i bɛ k'i yɛrɛ de ye fɔlɔ ka i to mɔgɔ la jɔnya la i tɛ k'i yɛrɛ ta ye habada o de la n y'a mɛn ko an bɔra CEDEAO la vraiment n'i y'o ɲininkali kɛ na an bɔli diyara ne ye bi a diyara ne ye sini. Mali bɔra CEDEAO la jɛnatigɛ foyi tɛ kɛ ni degun t'a la a daminɛ degun bɛ k'a la mais maa n'i tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ f'i ka degun sɔrɔ Mali bɔra CEDEAO la a diyara ne ye parce que CEDEAO ko ni tiɲɛ t'a ko la namaratɔ tɔn de don n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ jamana joli mɔgɔ de tun b'an fɛ yan nɔ n'o tun ye MINUSMA ye an balima caman sara kɛlɛ na camanba foyi ma se ka ɲɛnabɔ a la vraiment Mali bɔra CEDEAO la a diyara ne ye bi a diyara ne ye sini. Mali bɔra CEDEAO la o tɛ problème ye CEDEAO sun turula Mali kɔnɔ yan a bɔnna Mali kɔnɔ yan foyi ma tiɲɛ o foyi ma tiɲɛ CEDEAO yɛrɛ de ye o ka sun bɔn o y'a curu o y'a bɔn mais donc an fana y'a tɔ bɔgɔti ka d'u ma n'u b'a ɲimi o k'a ɲimi n'u t'a ɲimi fana o k'a ɲimi donc ne tun bɛ min fɔ président Asimi ye miyanka don mais ne fana miyanka ye a ka jija élection ko kuma min bɛ adamadenw da k'a fɔ ko k'a jota k'a bɔta an t'o la dɛ jamana in a ka libéré
o ka mɔgɔ ɲɛnama ɲini ka bila ayiwa o ka tɛmɛ an ka baara ye. Mali bɔ CEDEAO y'a ɲɔgɔn ko ɲuman ma kɛ a ka ɲi a ɲala fo ka sa danna parce que waati bɛɛ bɔrɔkɔ juguya n'o bɔra an kunna Mali ka ɲi waati bɛɛ ko kura i ka bɔ o ko la o ka fisa ni ko bɛɛ lajɛlen don. Ne bɛ kan k'an débrouiller k'an yɛrɛ ta mɔgɔ o mɔgɔ ni m'i yɛrɛ ta f'i ye mɔgɔ i bolo la e tɛ kɛ mɔgɔ de. CEDEAO bɔli ni maliyɛnw sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan foyi man ɲi ka bɔ foyi tɛ yen k'i bi don a la ka bɔ a la ko gɛlɛya t'a la a gɛlɛya n'an y'a kun hɛrɛ bɛ ɲɛfɛ a bɔli de ka di ne ye mais a tɛ se ka ɲɛ fara ɲɔgɔn kan kɔ an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'o kɛra n'Ala sɔnna Mali bɛ taa ɲɛ. N'a ma bɔ a bɛ mun ɲɛ e k'o fɔ